Ambalmao auka bidon kibaru wati sera biye arabai desamru kalo klemugani shegi bi desamru kalo klemugani shegi don kibaru abena lase aubalmake naudenge Gawsu Jalo Rasjal de fe auka bi kibaru ya famba ubena boliminka Mali politiki ton walma fanganyini kulu nunun tun farala ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn kunbɛba de kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen laɲini min tun b'u la o tun ye ka ɲini jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ u yɛrɛw ka hakɛ min n'o kɛra sariya sɛbɛn ye san o san ni san yɛlɛ mara jamana kan ka nafolo kasabi hakɛ dɔ di politikimɔgɔw ma an k'o de ma ko aide publique au parti politique o nafolo min fɔra ko ka d'u ma kabini san 2000 ni san 18 waati min na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la nin baara in tun jɔra k'a da jamana yɛrɛ lahala kan hali ni parti politigiw y'a jira k'a fɔ nin baara in jɔli san 2000 ni san 18 k'a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ kanbɔli min kɛ fanga nɔfɛ k'a ye nin wari in de kumaniya politikitɔw ma walasa u kana se sɔrɔ kalata la ko n'o tɛ jɔkun foyi tɛ nin ko in na ka se ka olu ka hakɛw nagari parti politikitɔn dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ ni olu ka kasabiw ma d'u ma k'u bɛna Mali jamana wele kobe la bɔgɔ jeninen kan an ka bi don kibaru a kibaruyaw bɛna jujɔ ni nin kibaruya de ye aide publique au parti politique politikimaw ko k'u mago b'u ka wariw la ko dɔ kɛra ka da kan bɛna se kalata waatiw ma a bɛ komi jigiɲɛw langoloyalen don politikitɔnw kɔnɔna na bi an da bɛna sa ma bi kibaruyaw kɛnɛ kan an balimaw min bɛ tali kɛ Dana Amasagu dɔgɔnɔw yɛrɛw ka yɛrɛtangakulu min bɛ Baɲangara ani dɔgɔnɔdugu tɔw la ninnu y'a jira k'a fɔ olu donsow minnu bɛ lakana bolo ma ko gɛlɛyaba de b'u kan o de senfɛ u ye ɲɛfɔli kɛ an baara ɲɔgɔn kunnafoni caribondaso min bɛ Mali kɔnɔ an k'o ma ko Joliba FM ɲɛfɔli min kɛra o la an bɛna Dana Amasagu ka laselikɛlaw lamɛn bi. An balimaw ni ala ye an si jɔ ka sini don kibaru jirana sini ala musa an bɛna maa kɛrɛnkɛrɛnnen de wele o tɛ maa wɛrɛ ye Abdala Yatara Dawuda Yatara min n'aw b'a dɔn Mali kɔnɔ bi dɔw ko sitanɛ ale bɛ bolola a bɛ san 2 ɲɔgɔn bɔ ka ti kasobonba la kunungo anw fɛ Mali kɔnɔ yan an ka jamana camancɛ kiri soba n'an ko a ma ko cour d'appel de Bamako ale ye hakilina di kɛ Dawuda Yatara kun ko kibaruya la a baden kɔrɔkɛ ni ala ye sini ala musa jirana ale bɛna kan ka do kibaru ma welelen ye n dalen don ala k'a fɔ jamanadenw bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa sini kibaruyaw a kana se ka tɛmɛ maa kan. An balimaw an ka jamana sanubɔlaw yɛrɛw jabala bonba an k'o de ma ko chambre des mines ninnu fana tun ye hakili jagabɔ baroba kɛ 10e session de chambre des mines a ɲɛmɔgɔba Abdoulaye Pona ale ni kunnafonidilaw ye baro kɛ ninnu yɛrɛw ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na o de ye fanga ka cɛsigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Bamakɔ yan ale jabala la ACI 2000 kɔnɔ an k'o de ma ko gouvernorat ɲɛfɔliw kɛra Abdoulaye Pona fɛ bi do kibaru kɛnɛ kan aw bɛna sɔrɔ k'o lamɛn. An balimaw nin de bɛna fara kibaruya caman kan ka lase aw ma aw kɛra fan o fan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ne dalen don a la k'a fɔ aw bɛna wasaw caman sɔrɔ bi kibaruya kɛnɛ kan hali kibaruya bɛ anw fɛ maliden dɔ ye ɲɛfɔli kan ye k'a fɔ donsow bɛ olu ka dugu la u bɛ maaw de soɲa ka tila ka weleli kɛ u somaw ka nɛgɛjuru siraw la ko ni maa o maa ye kasabi ci Orange Money fɛ k'u b'o ka maaw bila u bɛ ka 1,250,000 ni kɔ de ɲɛfɔ malidenw bɛna bɔ bi ka ɲɛfɔli kɛ a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka bi do kibaru min bɛna bi araba don desamuru kalo tile 28 ma a kibaruya fanbaw filɛ foyi tɛ aw ma muɲu ni sabali ani basigi ni makɔnɔli ɲuman kɔ ka do kibaru makɔnɔ nin ye anw ka wala dayɛlɛnnen ye aw bisimila aw kɛra yɔrɔ yɔrɔ wasa ni tanga an dalen don a la k'a fɔ dali masa bɛna o nɔgɔya ɲɛ bi nin ye anw donkan ye. An balimaw aw hakili b'a la kabini san 2000 ni san 18 waati min na jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la bi walima jamanakuntigi kɔrɔ ale tun bɛ fanga la layidu walima sariya min taara malidenw fɛ n'o kɛra sɛbɛnfuraw kɔnɔ ka jira k'a fɔ Mali fanga ɲinikulu hali ni fanga ɲinikulu bɛɛ tɛ ko fanga ɲinikulu bɛ fanga ɲinikulu la ko san o san ni san yɛlɛ mara ninnu ni nafolo kofɔlen dɔ de ka kan jamana kɔnɔ o nafolo in bɛ kɛ sabu ye u ka malidenw yɛrɛw kalan jamana foroba baaraw kɛɲa la hali kalata baara minnu ni parti politikuluw bɛ wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ ka se k'u kanbɔ kanbɔli waatiw la f'a ka sɔrɔ u yɛrɛw
lɔbɛnnen don ni kasabi jɔnjɔn de ye. O sariya min taara n'a tun bɛ di parti politique kuluw ma ko kabini san 2018 ni kasabi dili de jɔra Ibrahim Boubacar Keita tile la. A bɛ i n'a fɔ nin de ma bɛn politique tɔnw ma u ko olu tɛna sigi bilen k'u bolo da u sen kan ko olu ka nafolo min ni sariya y'a fɔ ko nafolo kumaniyara olu ma a kumaniya kun hali sini o ma ɲɛfɔ maaw kɔni bɛ kunpanna ko olu kɔni ma faamuyali kɛ halisa. Kalata baara minnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔ kalata san 2018 ko yanni o kalata de cɛ ni kasabi dili bɔjɔra ko min ye sɔrɔdasiw n'ale fanga la ni olu yɛrɛ ye fanga in paro jamanadenw ka wulikajɔ kɔfɛ utukalo tile 18 san 2020 nka kunnafoni di sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi an ko ma ko Mali Web ale y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw ye fanga min ta kabini utukalo tile 20 ko fo ka se bi ma o parti politique kulu tɛ Mali kɔnɔ min ye dɔ sɔrɔ ni wari la ko min ye ADEMA PASJ ani CODEM ani parti politiques caman kɔni bɛ ka u ka wariw ɲini bi jamana marabolo ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ko nin parti politique kulu fila n'o ye ADEMA PASJ ani CODEM ninnu tun ye barosigi kɛ o barosigi kɛnɛ kan k'u nana ɲɛfɔli kɛ kalata baara minnu kan ka kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'o baaraw bɛ daminɛ kabini san 2023 k'u ye ɲininkali kɛ yala kalata baaraw parti politique kulu bɛna baara in kɛ ni kasabi jumɛn ye. Ɲininkali tɔ min kɔni bɛ Alliance pour la démocratie au Mali ADEMA ko ale ko sariya gafe de don ko nin wari bɛ kɛ sabu ye k'u ka tɔndenw minnu bɛ Mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ ka se ka olu kalan walanda min bɛ tali kɛ kalata yɛrɛ dɔnni ani kalata ɲɛdɔnni kan. ADEMA parti politique kulu a tɔndenw y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛ wele kɛrɛnkɛrɛn de bila furancɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmaw ye kasabi kofɔlen min kan ka di olu ma n'u ka hakɛ don wa ni sariya yɛrɛ don n'u kumaniyara la ko ka u ka nafolo bɔ ka d'u ma. A fɔra sɛbɛn fura kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ o de ye charte des partis politiques ni malidenw bɛɛ lajɛlen de bɛnnen kan a ɲɛsilen don u yɛrɛw ka tɔndenw labɛnni ani u kalani ani dɔnniya yɛrɛ sinsili u ka kuluw kɔnɔ walasa bɛɛ y'a ka se ka faamu bɛɛ y'a ka se ka kɛ malidenw taabolo ye wa bɛɛ y'a yɛrɛ kana se ka nankari ko tɛ kɛ bɛɛ fo olu ka tɔndenw ka ladɔnniya ka kalan walanda min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a maracogo ani a bolisira ani jamana mara tɛ taa wulikajɔ ni magwɛ minnu kɔ ko fo ka olu ka tɔndenw kalan o la. N'o kɛra bɛɛ hali kalata baaraw senfɛ maaw bɔta ka caya ka taa kalata ko a tɛ taa ni parti politiques ma dɛmɛ u ka nin cɛsiri n'u ka wulikajɔw la ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko nin wari kofɔlen jɔli ko a kɛra sabu ye ka olu ka baaraw ɲɔngiri wa hali jama faraɲɔgɔnkanw u ye misali ta ko maaw ka hakili jagabɔ kɛ san 2000 waati n'aw hakili b'a la o kɛra Mali yɛrɛ jamanakuntigi fɔlɔ bɛɛ y'a sigili sen kan n'o taara kalata senfɛ Alpha Umar Konare ko san 2000 ko gɛlɛya dɔ de tun bina parti politiques ka nin waati fana a kɛra sabu ye u ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan min n'o bɛ u ka parti politiques yɛrɛw ka kalekanw n'u ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ i n'a fɔ conférence nationale ani congrès ordinaire ko parti politiques caman ma se ka nin kɛ san 2000 waati hali u yɛrɛw ka parti bolofara minnu bɛ sigidaw kɔnɔ olu de welela ko komitew ninnu ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka da jamana ɲɛmaw sen sumayali ni kasabi kofɔlen dili la wa ko fo malidenw k'a dɔn k'a fɔ kasabi kofɔlen min filɛ a tɛ di maa ma walima a tɛ di parti politique ma ko nin ye fanga dɛmɛtɔn ye u yɛrɛw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri min n'o ye don o don baara ye jamana jɔ ni jamana kanuni ani jamana yɛrɛ bilasirali wulikajɔw kɔfɛ o de senfɛ olu parti politiques bɛ sugandi de ni kasabi bɛ di nka parti bɛ parti la anw fɛ Mali kɔnɔ n'olu bangena baara o baara bɛ ni parti politiques kan ka kɛ wa hali jaabi minnu bɛ sɔrɔ kalataw kɔfɛ ko nin bɛɛ de ye dalu ye dalu min bɛ kɛ sabu ye wari kofɔlen min bɛ ka ɲini olu fɛ wari in ka se ka sɔrɔ nka ko ADEMA ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ min kɛra olu yɛrɛw dabalibanko ye hali parti politique minnu bɛ yen n'olu ka partiw yanga ma se nin kasabi in sɔrɔli ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko fo jamana ɲɛmaw ka u ka hakɛw d'u ma nka perepeleya tigɛli la kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin hakɛ in jɔra maa min fɛ o tun ye Mali jamanakuntigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka kɔn kalata san 2018 baaraw ɲɛ ko a waati dɔw y'a jira i n'a fɔ Sumayila Sise Ala ma hinɛ la min ye URD ani parti politiques caman tun ye Ibrahim Boubacar Keita jalaki nin waati ko n'i y'a ye a ye nin wari in kumaniya parti politiques ma ko dɔwɛrɛ tɛ
kalata bara min bena ko a sirannen de tundo ni wari dira parti politique ma bena lobɛnw kɛ ka jama fara ɲɔgɔnkanw kɛ min ye conférence nationale ani congrès ka se k'o bɛɛ lajɛlen labɛn o labɛnnen kɔfɛ nunu tun bena fara ɲɔgɔn ka baara kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita ka parti politique tɔ n'o ye Rassemblement pour le Mali ka se k'o dakolon ci walima kalata baaraw kɔfɛ ka sebaya sɔrɔ kan ko Ibrahim Boubacar Keita siranna nin de ɲɛ n'a ye parti politique ka hakɛ k'o bɔjɔ u kɔni y'a jira ka fɔ u b'a bisigiya ka fɔ colonel Assimi Goïta min bɛ fanga la bi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba donna tɛmɛ fanga ani waati la tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ko ale bɛna ɲɛɲinini kɛ u ka hakɛw la walasa nin hakɛ ninnu ka se ka sigi u yɛrɛ ma ko bɛɛ y'a tɔnɔ dɔ de ye nin hakɛ ninnu ye n'a ma ɲɛ ka fɔ parti politique kɔni bɛ bange walasa ka fanga de ɲini o fanga ɲiniw tɛ taa dɛmɛ ani magoya minnu kɔ ko dɛmɛ minnu bɛ don olu ma k'o kana kɛ malidenw hakili la ka fɔ olu ye jamana jugu de walima olu tɛ ka baara kɛ jamana ye olu bɛ jamana foroba nafolo de buruja ko ayi ko n'i y'a mɛn Mali ko a tɛ se ka taa olu parti politique kɔ wa ko parti politique bɛ wari wɛrɛw sɔrɔ min tɛ hali nin kasabi ye fo malidenw ko dɔn u yɛrɛw ka tɔndenw u bɛ minnu wele ko militanw k'olu bɛ nafolo minnu fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ ko bɛ taa nafoloba de la nka ko militanw ka nafolo in ko a tɛ se ka parti ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ san kɔnɔ ko n'i ye Mali jamanadenw yɛrɛw hakilina lamɛn nin ko la ko maa caman de ko parti politique ka kasabi min tigɛra ko a ɲɛna ko nin ye nisɔndiya ko ye Saka Jamutɛnɛ y'a jira ka bɔ Mali web ka fasirilidi sɛbɛn na ko ni nin kasabi in jɔra ko nin tɛ baasi ye nka ko malidenw fana k'a dɔn parti politique bɛ wuli ka jɔ ni dabali ni fɛɛrɛ ni magoya minnu kɛ walasa malidenw ka bɔ ka kalata o kalatabaw ka caya an ka jamana kɔnɔ ko a tɛ taa parti politique yɛrɛw dɛmɛli kɔ n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko kalata ɲuman élection crédible et transparente ko k'a sɔrɔ hakɛw sabatira hakɛw dira nka ko parti politique ka hakɛ min kumaniyara ko a nafolo yɛrɛ ko sɛgɛsɛgɛli kan ka k'a la don nataw la n'a y'a sɔrɔ a nafolo kofɔlen in kumaniyara parti politique ma n'a tɛ ka don da wɛrɛ de fɛ nka ko maliden minnu y'a jira ka fɔ olu ni nafolo in man kan k'a bɛ i n'a fɔ olu ta ye faamuyabaliya de ye wa hali kalata baaraw dɔrɔn tɛ kalata yɛrɛ n'a kɛra nafa jumɛnw b'a la kɔlɔlɔ jumɛnw b'a la mun de kan ka kɛ walasa kalata ɲuman ka kɛ ka basigi nati jamana kɔnɔ ko parti politique bɛ nin baara o baara kɛ ko nin bɛ kasabiba de kofɔ nka ko maliden dɔw ɲiningara olu y'a jira ka fɔ parti politique tɔnw ko ninnu bɛ nin nafolo in de ɲini ka se k'u yɛrɛw kɔngɔn fa baara minnu bɛ f'u fɛ k'u b'a don baaraw la ka tɔndenw lɔbɛn malidenya yɛrɛ k'o kanu don u ka tɔndenw na k'o kuma ye nkalon de ko a parti politique tɔnw caman bɛ k'u bɛ nafolo de minɛ nafolo ninnu minɛlen kɔfɛ u bɛ taa ka taa u yɛrɛw sibon de dilan ka mobilibaw san min ye u ka politique tɔn baaraw ye ko nafolo n'o sɔrɔla u bɛ ɲinɛ u yɛrɛw kɔ wa a jirala ka fɔ parti politique tɔn dɔw fana bɛ ko nafolo in mana di olu ma k'u bɛ nafolo in de mara ka kalataw kɔnɔ ni kalata waati sera kɛrɛnkɛrɛnnenya kalata don k'u bɛ nin nafolo kofɔlenw de bɔ min bɔra jamana jigiɲɛba kɔnɔ sariya kɛrɛnkɛrɛnnen min y'a jira ka fɔ politique tɔnw ni hakɛ in ka kan ko nafolo de bɛ tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka se ka olu suganti conseil national de la transition tɔnden dɔ bɛ yen o ko a ma ko Boubacar Sidiki Fɔnba ale ɲiningara kunnafonidilaw fɛ a ko parti politiques ka nin kasabi jɔli min kɛra ko nin ye hɛrɛ de ye jamana ma ko maa bɛ se ka nin faamu cogo di ni a y'a sɔrɔ politikimaw b'a fɔ ko jamana kanu b'u la jamana ka d'u ye ko mun de b'u bali ka jamanadenw ladɔnniya jamana taabolo ni jamana bolisiraw la nka ni a dɛnna nafolo la ko tɛ jamanadenya ɲuman ye ko maa bɛ se ka malidenw sɔn hakili la ka malidenw ladɔnniya ka sɔrɔ jamana ma nafolo d'i ma ko hali ni ye kɛnɛrɛ ye kulu caman lajɛ association ni regroupement minnu tɛ nin kasabi in sɔrɔ k'olu dɔw ka wulikajɔ ka bon ka tɛmɛ parti politiques ta kan kunnafonidila kɔni y'a jira ka fɔ kalata minnu bɛ nalen n'o kalataw baaraw bɛ daminɛ san 2000 ni san 23 Mali kan ka kalataw bisimila i n'a fɔ référendum o lɔbɛnni élection des collectivités territoriales o fana kalata baaraw bɛna kɛ anw fɛ san 2000 ni san 23 min ye élection régionale et législative wasadenw ka kalata ani jamana sigidugubaw o ɲɛmaw tali o fana bɛ ka bɛn san 2000 ni san 23 ma ko kalata minnu baaraw bɛna daminɛ ko a bɛɛ lajɛlen de bɛ kuncɛ février kalo san 2000 ni san 24 ni jamanakuntigi kalata ye furancɛ fanga in mɔnɔbɔli min kɛra ka se san 4 ɲɔgɔnna ma ko bɛna kuncɛ min daminɛra kabini utu kalo san 2000 ni san 20 ko février kalo san 2000 ni san 24 ko baaraw bɛna bɔjɔ an bɛna tigɛ da o da la anw kɔni bɛna ɲɛfɔli k'a la an balimaw anw ye seereya dɔw sɔrɔ ka bɔ politikima dɔw yɔrɔ la hali jamanadenw fana y'u hakilina di a kan
an tɛ fara ɲɔgɔn kan ko seereya dɔw lamɛn min bɛ tali kɛ jamana furuba jigiɲɛ o nafolo bɛ bɔli min kɛ ka di politikitɔnw ma n'u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ sariya wale don sariya de don min taara Mali kɔnɔ ko wa olu ka hakɛ de don dugudugumakumaw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ politikitɔn dɔw bɛ olu ko ni hakɛ ma di ko bɛna wuli ka Mali jamana yɛrɛ de wele ko bɛ la walasa olu ka hakɛw ka d'u ma anw ye seereya dɔw sɔrɔ nin kasabi waati min na a jɔra an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn wa politikimɔgɔw b'a la wa malidenw yɛrɛw b'a la kuma ye fɛn dɔ ye a ka fɔ a ka faamu n balankɛ Faran Samake nin kelen ka kuma ta n ko tɔrɔmɔ min di parti politique ma a bɛ di kun de la kun y a une raison o kun in dɛ a ma o kun in de ɲɛ jɔ a ma se ka o jɔyɔrɔ in de fa n bɛnale sa ne bɛ ni dɛmɛ de a y'i k'i jɔ sa a sɔn ka tila ban kana dɛmɛ sa an tila in to ma a ma se k'o jɔyɔrɔ in de fa donc kun t'a la o bilen i ko yɔrɔ ye fili ye o tɛ fili ye dɛ i bolo fili don ne bolo fili tɛ n bɛnale sa ne bolo fili tɛ kana Ala kama kana tigɛ yɔrɔ tigɛ n tila ka kuma d'i ma bi parti ka ca ni 200 ye waati min na hakili b'a la 270 ni kɔ dɔwɛrɛw farala kan ne ko o kuma baara wɛrɛ tɛ jamana na ni wari tali tɛ ka di o mɔgɔ ma o e ka parti de dayɛlɛ pour que jamana ka wari d'i ma i y'a dabɔ mɔgɔw dilanni kama i y'a dabɔ ka se ka jamana ɲɛ d'accord mais n'i y'a dabɔ kama tɛmɛn'o baara ye tu t'attends à quoi de la part de l'État e ma foyi faamu j'arrive k'i to yen i ka presser dans le désert non je ne presse pas dans le désert je ne presse pas dans le désert parce que munna n bɛna pression min d'a ma n bɛna attends un seul point n bɛna fɛn kelen de fara a kan parti bɛɛ t'a sɔrɔ n bɛna fɛn kelen y'o de fɔ i m'a lamɛn o mais parti 200 ni kɔ munna aw tɛ fara ɲɔgɔn kan bon yanni ye munna aw tɛ parti bon a tɛ se ka faamuya hakili kɔnɔ e bɛ jamana dilanni nɔfɛ non e m'a faamu e ka parti dilan i m'a dabɔ ka jamana dilan wa ne y'i ta kɛ jamana dilanni tɛ wa nin y'a ta kɛ jamana taaɲɛ tɛ wa mais an bɛɛ ko jamana taaɲɛ o sera an ka sen ni bolo ni kunkolo ni tulo bɔ a la c'est ma se wa an ka a mɔ k'a bɛndigɛ an balimaw nin tun ye barosigi ye min kɛra Renouveau Télévision kan Boubacar Tangara association de la cellule des sans voix ani a baro ɲɔgɔnw tun ye barosigi kɛ nin kɛra décembre kalo tile 21 tɛmɛnen nin de kɔfɛ min ye Musa Singo Kulibali ye Musa Singo Kulibali fana ye politikima ye a fana tun y'i kanbɔ fanga nɔfɛ waati tɛmɛnenw na a ye ɲɛfɔli kɛ nka a bɛ nanzarakan na min bɛ tali kɛ politikimaw ka nafoloko la an k'an kulomajɔ an ka Musa Singo Kulibali ka kɔrɔfɔw lamɛn an b'a bayɛlɛma aw ye todunkan na. Seulement ceux qui ont de l'argent qui vont pouvoir dans un pays où la démocratie cherche encore sa voie. Jamana min na ni bɛɛ y'a yɛrɛ bɛ ka kan de ɲini. La démocratie est en construction. Anw ka jamana de kan fo maaw ka dɔ k'a fɔ bɛɛ y'a n'an ko a ma ko démocratie maaw hakilila k'a fɔ anw sera a dan na ayi anw bɛ ka démocratie jɔ de. Il faut pouvoir donner l'opportunité à toutes les sensibilités de s'exprimer. Fo waati fɛrɛlen ani hakɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma i kɛra maliden fɛn o fɛn ye i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana kɔnɔ fo ka maaw to yen de u ka kumaw k'u fɛla fɔ hakilinaw ka fɔ walasa maaw ka se ka ɲɔgɔn miiriya dɔn. Pas que l'argent fasse le jeu démocratique à la place. Fo maaw ka kɔlɔsili kɛ walasa nafolo kana se ka bɛɛ o hakilina min taara Mali kɔnɔ bɛɛjɛ fanga o bɛ boli ni malidenw hakilina ye fo wulikajɔ de ka kɛ nafolo kana se ka o nɔna bila. Des idées. Donc, nous pensons que un financement de la part de l'État peut permettre aux tout petits partis qui ont de bonnes idées de pouvoir les exprimer, de pouvoir aller vers les populations. An balimaw Musa Singo Kulibali y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw bɛ nafolo min di parti politikiw ma a ko n'i ye misali ta parti politique denmisɛnw na ko ni a nafolo dira a bɛ nafa ɲɛ olu de ye k'a b'a to u bɛ se ka wuli kajɔ kɛ ka dabaliw ni fɛɛrɛw ni magwɛnw kɛ ka se malidenw ma u sigiyɔrɔ la a kɛra Mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka Musa Singo Kulibali lamɛn. Discuter avec les populations, enrichir le débat politique. Autrement, c'est seulement ceux qui ont de l'argent qui vont pouvoir discuter avec les Maliens. Ni nin ko in tora nin togo la ka fɔ nafolo tɛna di parti politikiw ma minnu bɛ ni se b'u ye jamana jɔyɔrɔba bɛ maa minnu bolo olu tɔgɔla parti politique min ka maaw ka ca olu bɛ se yɔrɔ min na ka daw yɔrɔw pɔsi kɔnɔ nafolo kan
parti demsew halna sur olu mirianu hakilna ukabo olu tna se ka sabu ke sentanyai. Et finalement, c'est l'argent qui va déterminer qui est légitime, qui n'est pas légitime ou qui a. Na toro tokola nafolo ka sariya de bena boli jamana kono ka fo karsa bese karsa tese o tena famu ble jamana denw fe nafolo be mami mbolo na kera ni togoina ni jamana nyamaw yu dabwala abena ke mami taye se nafolo be mami mbolo ale de bena lame abe fo mi ma ko jouer démocratique o yo sale voix au chapitre ou qui n'a pas voix au chapitre. Donc nous pensons que à ce stade de construction de notre démocratie, et un appui de la part de l'État à différentes sensibilités permettra aux Maliens d'entendre ces sensibilités et de pouvoir choisir en toute connaissance de cause. Ne hakilla ka fo anga jamana beya l'école duguma kalanso de labi beya ere bangena on fa mame ni jamana nyemaw ye demedo parti politique ma batu be se ka suka lanyini dana Musa Singo Kulibali ko nya jira ka fo ale hakilna mi parti politique ni deme kaka na folo mi na kuma len duma o na folo inkan ka duma wala sa ka se ka beya kuna wolo malidew ni tunye Musa Singo Kulibali de anye nyingali lase mama mami nan kwa mako Modibo Kajoge re sukantira ni ndoku inkono kake jamana marabolo nyamogoba ka seben fura gafe nyanaboli bo nyamogoba directeur de cabinet primature la o Modibo Kajoge infana tunyi kambo fanga nofe kalata minkera samba flani santani shegi afana nyiningara nanzaraka kibaroya J3 fe aye nyafoli ke yala Modibo Kajoge mundefo angalame. Dans un pays où un parti est créé pour conquérir le pouvoir. Parti politique ko ni sigira ka fanga de nyini sigi ku foyi tula fanga nyini ni ko jamana kono. Qui est là, qui ne va jamais aux élections, perd sa raison d'être. Ako parti politique ba on fait jamana kono munu bangina ngawkala nyini te kata kalata barawla ukoni be parti politique créé ka ke jako kunye ka ke fenyini sray Modibo Kajoge ko ale madala ka fo parti politique ni bangeni kaka walma uluni jatili kaka mali kono ko nafa foyite ulu ka barawla wa ulu ka nyanamaya ere kuntala. D'abord, la transition doit être la plus inclusive possible. La transition doit être encore une fois la plus inclusive possible. Ako franje fanga ni wati la teme fanga mi namba konobi kwa kanga kake fanga mi be bela jelen wele wa be bela jelen jati ate mali dembo mali dena ako de mako inclusive o fanani exclusive te kele na fora ko exclusive o yinyana wolomadi nga inclusive mi fora fe o kroba ira ka fo mali don bela jelen ka kanga kake kelenye mali kola anga Modibo Kajoge lame. Et je dis pour la troisième fois, la transition doit être la plus inclusive possible. Une transition est une opportunité pour un pays. Ako franje fanga kanga kake kleni fanga de wako franje fanga mi namba kono bi ko nimben garsige krenkrenen de jamana ma krenkrenela anga jamana. C'est là où vous n'avez aucun pouvoir dirigeant en termes de pouvoir politique. Il n'y a pas de majorité, il n'y a pas d'opposition. Et c'est une chance. Ako franje fanga mau niye garsige badi ubolo wa franje fanga ere garsige la fanga di ma be se ka koloshilike tugodi ka fo politiki tonte fanga la menye fanga sinaw yote fanga ere de mebaw kerenkrena la parti politique ka faranyon ka kulue fanga de meba kulue nan ko ma ko majorité opposition ote nimbe ba jira ka fo franje fanga mau no kera bara nyuman kebaye ube bara nke lafiani bonyani karama kononana. Normalement le débat le plus difficile c'est pendant les transitions qu'on peut les mener. Ako ni ko intara tabulo la kuma munumbe kuma dola naka gole na foli manka politique mauka fanga kononana misali la ina fo jamana sariya sumba yele mali ani sariya gafe chamambe ni jamana nyamgo ya nganiata ka fube magala mali de umba fo ko ni sariya yele mali mbeta wire de ka lanyinu kono anuka marau nyeta sabatili sira o hakilna de bula nga ko franje fanga de bise ka bara bela jilenke wa kuma do bise ka fo franje fanga de kono kasoro fema boala. Mais pour que cela puisse se faire, il faut que la transition soit inclusive. Wala sa ni bara ngase ka ke fo franje fanga nyamo ka ke ma klenunye o ka malide um bela jilen mine bere klena o kana ma gen ka bo malide nyala o kana frafrali ke o ka kle bunyani karama kono. La transition inclusive mais aussi une transition qui s'occupe des réformes. Akake franje fanga min klenendo wa ka ke franje fanga fanaye mimbe wuli kajo sabati yelema u kase ka ke malidenw ka lanyini kono qui s'occupe moins d'élections mais plus de réformes. Akana kalata baraw da aniga kosebe nga ka yelema u sharia gafeula sharia munu nolu korola akawlu yelema o de nafaka bo kosebe ni kalata e amafo kalata manga ka kede nga kaka sharia u yelemali baraw ke sebe kateme sharia talika. La transition doit travailler sur les réformes qui sont déjà identifiées.
a k'u kan ka baara kɛ fɛnw ka fɛn minnu dɔnnen don ka ban n'o ye sariya gafew ye. Ce sont ces réformes qui vont éviter à notre pays d'aller encore à des crises politiques. A ko ni sariya gafe minnu kan ka yɛlɛma furancɛ fanga kɔnɔna na ko n'o kɛra bɛɛ o b'a to anw ka jamana a tɛna taa kɛlɛbolo ma kɛlɛbolo min n'o ye crise politique ye politiki sira kan maaw ka ɲɔgɔn kɛlɛ fanga nɔfɛ k'a bɛ kɛ sabu ye ka fusiri o la. Toutes les élections ont été contestées. Ko kalata ma kɛ anw ka jamana kɔnɔ kalata min ni malidenw jɛna n'a ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛra mankan ye. Les proclamations au niveau de l'administration territoriale sont contestées. Hali jamana ministri min ka baara ɲɛsilen don jamana dugukolo ko ani jamana sɛbɛnfura ɲɛnabɔw hali kalata jaabiw ma k'ale ka jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛɛ lagosi malidenw fɛ. Les proclamations au niveau de la Cour constitutionnelle sont contestées. Hali jamana sariya sunba kɔlɔsili kiribon min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ko ni ale fana y'a hakilina di ko malidenw tɛ sɔn a ma wa maaw bɛ ban ma murutiw bɛ kɛ ka jamanadenw fitinɛ murutiw bɛ kɛ ka banbagaciya wale fariw da. Ces réformes sont identifiées. Wa minnu kan ka yɛlɛma Mali kɔnɔ ko kura tɛ dɛ u dɔnnen don furancɛ fanga kan ka yɛlɛma nka ko tɛ ko min n'a kan ka ɲini ka na n'a ye yɛlɛma kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen dɔnnen don sariya gafew la nka ko furancɛ fanga maaw olu de bɛ se ka nin yɛlɛmaliw kɛ ka sɔrɔ wɔyɔ ma bɔ a la. La transition devait commencer à réfléchir sur ces réformes. Wa ko furancɛ fanga kan k'i miiri nin ko ninnu de la walasa faamuyali ka se ka k'a la. Et faire en sorte que nos élections soient les plus transparentes possibles. N'o kɛra an ka jamana bɛna kalata ɲuman sɔrɔ kalata tilennen malidenw na wasa ni u yɛrɛw ka jamana kalata ye. Les mots contestables. An balimaw kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasirili bon min n'an ko a ma ko Jeune Afrique denmisɛnw tɔgɔ la kibaruya carinbondaso min bɛ cari farafina gun kan a ko walasa jamana ɲɛta ani jamanaw ka baara jɔnjɔn minnu ɲɛsilen don sanuko ma jamana saba ɲɔgɔn fɔra fɛ i n'a fɔ Senegal jamana Mali jamana fo ka se Laginɛ ma ko ninnu bɛna bolodiɲɔgɔnma baara de kɛ a ko sanubɔyɔrɔba de bɛna dilan n'an ko a ma ko minière chérifienne k'olu bɛna cakɛbondaba saba ɲɔgɔn dilan sanubɔyɔrɔ hukumu kɔnɔna na kulu min bɛ yen n'an ko a ma ko groupe managem ale min bɛ ni kɛmɛsigila 81 munumunu naani o jɔyɔrɔ bɛ ale bolo holding royal almada ko ale ye bɛnkan de kɛ o bɛnkan in kɛra sabu ye a nana projɛtw kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet minnu welela ko orifère de la compagnie minière canadienne Lamgold o sigilen bɛ Senegal jamana kan a ka bolofara min bɛ Guinée jamana kan ani Mali jamana kan ko ninnu nana ka na ni yɔrɔ kofɔlen de san o ma sa maa wɛrɛ fɛ o sanna holding royal almada de fɛ a sanna kasabi min na o taara jɔ fo dollar wari $280 280 millions de dollars ni ye nansara wari lajɛ a bɛ bɛn 263 millions d'euros ko Senegal jamana kan ni cakɛbondaba in a ye ŋaniya ta k'a bɛna wulikajɔ baara ba 5 ɲɔgɔn de congo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka baaraw fanba ɲɛsilen bɛ sanuko de ma nin baarakɛ bondaso min fɔra ni ale yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔba ye holding royal almada maroko sanubon cakɛbondaba de do a ko yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko boto ko kɛmɛsigila 90 ɲɔgɔn kɔni ko y'ale ta ye ko tɔ min bɛ to a kɔ ko Senegal jamana ale bɛna o tigiya kɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko boto west daworala fo ka se Senela ma o min bɛ tilebiyanfɛ bolo fɛ a ko cakɛbonda sanu ɲini kuluba min n'u k'a ma ko Diam Gold ko bɛna yɛlɛma o fana wele tɔgɔ bɛna da de ko Senela a mana tigɛ da o da la Mali jamana Laginɛ jamana Senegal jamana n'a y'a sɔrɔ Maroko ka nin cakɛbondaba in sanuko hukumu kɔnɔna na n'an ka jamanaw ka hɛrɛ b'a la Ala k'a nɔgɔya nka n kɔni bɛ min dɔn Mali jamana sanuko o dogolen tɛ maa la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Asimi Goita tun y'a kuma fɔ ko Mali sanu n'a bɔra hali raffinage ka sanu sɛgɛsɛgɛ ka sanango nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ la walasa a ka sanu ka k'a yɛrɛ ta ye hali ni sanu bɛ bɔ minɛn minnu na o caman tɛ Mali bolo ni cakɛbondasoba in holding royal almada an bɛ dugawu de kɛ Ala ka farafina jamana saba ninnu Senegal Guinée Mali Ala k'u ka hɛrɛ bɔ nin ko in na n'u ka hɛrɛ b'a la nin ye Jeune Afrique ka lakaleli ye an balimaw Mali kunnafoni labɛnni a n'a fasirili cakɛbondaso minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan
o caman de ye nin kibaruya ɲɛfɔ u ko don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la desanburu kalo tile 30 nata ko nin ye hɛrɛ koba de ye nisɔndiya koba don min bena kɛ anw ka jamana kɔnɔ ko Mali ye maaba 6 de sɔrɔ o maaba 6 in nanzarakan na u k'a ma ko 6 trésors humains vivants Mali yɛrɛ jamanadenw ni y'u labɔ bi maa minnu be yen ni ninnu bɛ kɛ i n'a fɔ Mali jamana ɲɛ jɔyɔrɔ Mali jamana miiriya yɔrɔ wa hali Mali jamana yɛrɛ ka misali ko maaba 6 de sugantira o maaba 6 min sugantira Mali kɔnɔ ni o bena danganɛmaya ni ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ ye min labɛnnen don desanburu kalo tile 30 nata o fɔlɔ ye maa min ye bɛɛ komi ninnu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw de sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ Mali kɔnɔ a fɔlɔ u ko de ma ko Mohamadun Ould Cheikh Hamaoula Haidara u b'ale de wele ko Mbuye Ɲoro Sirifukɛ ko ale kɛra cɛkasi don dɔ ye Mali kɔnɔ ni malidenw bɔra bi ko maa 6 minnu bena bɔ ɲina san kɔnɔ san 2022 n'u jɔyɔrɔ ye tintin labɔ ko Ɲoro Sirifukɛ Mohamed Ould Hamaoula Haidara Mbuye fo ka se Mahamadu Bubu Nyang ko ale fana b'a la ani Ana Kojo Sheikh Malifa Lilu Yiriba Jara Madame Jakite Haja Yuma Aisata Kebe a bɛ kuncɛ ni maa min ye o de Lasana Sidi Mulei Kafu ko ninnu bena suganti ni a y'a sɔrɔ nin don kɔfɔlen in kɔni bɔra n'a ma bɔ a ma desanburu kalo tile 30 nata wele tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de bena da ninnu na Mali kɔnɔ an ko ma ko trésor humain vivant a bɛ komi Mali yɛrɛ ka jigiɲɛmaw minnu bɛ balola anw tula bi ni maa kan ka misali taw ka wa danaya kan ka daw ka o cɛ kasi don dɔw de don kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ farafina ya a bɛ fɔ de ko maakɔrɔ bɛ taɲa nka k'a fɔ ko a tununa o kuma t'a la un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brille en Afrique ko nin kumakan in fɔra duniya yɛrɛ a dɔnnibagaba dɔ ani sɛgɛsɛgɛli jɛturaba dɔ fɛ a fana ye maa min n'a jɔyɔrɔw a n'a ka wulikajɔw ye duniya labɔ waati min na a tun bɛ balola maaba don fo nanzara ka mɛnnaw yɛrɛw y'a mankutu ko homme de culture o ye Amadu Ampateba de ye ko a tun bɛ miiri ni hakili jagabɔ minnu kɛ jamana ɲɛtaga ni jamana yɛrɛ ka wulikajɔw la ko bonyana ka se yɔrɔ la maa si tɛ se k'a dan fɔ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ bita ko bita ɲɛ trésor humain vivant k'olu bɛ Mali kɔnɔ a tun bɛ duniya jamana wɛrɛw la ko an ka jamana kɔnɔ ko desanburu kalo tile 30 o nisɔndiya tulow bɛna kɛ anw fɛ yan ko nin hukumu de kɔnɔ jamana minisiriso min n'a ɲɛsilen don an ka jamana bololabaarakɛlaw ani an ka jamana artisanw seko ni dɔnko tigilamaw fo ka se an ka jamana fɛnw bayɛlɛmali ani dunanjigisow fo ka se dunanw ladonni ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen de sigira ka hakili jagabɔ kɛ ka jira ka fɔ desanburu kalo tile 30 nata ko maa 6 bena suganti Mali kɔnɔ olu bena kɛ trésor humain vivant ye ko nin hakilina in bɔra décision numéro 2022 0001 98 SG du 14 décembre 2022 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ninnu ye u sinsin sariya bolo ka sariya bolo min n'o ye loi numéro 2022-034 di 28 juillet o min y'a jira k'a fɔ an ka jamana seko ni dɔnko yɔrɔba minnu bɛ yen ne olu sugantira duniyama fɛ k'o kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu n'o bɛ kɛ disigosi yɔrɔ ye an k'o de ma ko patrimoine culturel national nka ko maa minnu bɛna suganti a bɛ komi o ɲɔgɔnna wale de don sariya gafe min ɲɛ ninnu sugantili kofɔ o de ye loi numéro 2022-04 du 18 juillet fixant le régime de la protection et de la promotion du patrimoine culturel national s'appliquant aux personnes proclamées trésors humains vivants. Ko o fɔlɔfɔlɔ ye maa min ye an ka jamana kɔnɔ o ye Mohamadun Ould Cheikh Hamaoula Haidara Mbuye Ɲoro Sirifukɛ ale sugantira ka kɛ autorité morale ani médiateur social ye an ka jamana kɔnɔ nin jɔyɔrɔ bɛ ale bolo a bɛ komi malidenw ɲɛ jɔyɔrɔ don wa hali fitinaw mana wuli ɲɔgɔn faamuyaw mana wuli malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kumaw bɛ taa ɲɛfɔ maa min ye ni ale ka hakilina bɛ ta ka baara kɛ n'a ye o de ye Cheikh Hamaoula Haidara Mbuye u ko maa filanan min sugantira ale ka baara ye furabɔ de ani dabali ni suwaw sinsini Mali kɔnɔ thérapeute magicien n'a fɔra magicien Mali kɔnɔ yan o bɛ suwa tigilamaw de kofɔ maa filanan min sugantira o ye Mamadu Bubu Nyang maa sabanan min sugantira Sheikh Mali Falilu Yiriba Jara furabɔla don
manani na min sugantira ale ye anga ladalakow dɔnnibagaba ye historien traditionnaliste a bɛ komi an ka jamana dɔfɔw an'an ka kɔrɔlenw ani jamanadenw bɔra yɔrɔ min na o tariku o dɔnni jɛturaba don an ko ale de ma ko ana kojo a ma duruna min sugantira ale ye furabɔla ye wa suwa kɔlɛ ani subahana kow magicien ni ko i bɛ denmisɛnw ɲininka u k'o ɲɛfɔ u b'a fɔ o de ma ko jinɛmori baaraw ko a ka baara ye nin de ye maa wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ madame jakite haja yuma aisata kebe ko ale ye médiatrice socio-culturelle a bɛ komi an ka jamana taabolow ani jamana yɛrɛ ladalakow ni ɲɔgɔn faamuyabaliyaw kɛra o la ale bɛ i sen dɔw la ka ɲɛfɔli kɛ wa o koɲɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ ale bolo lasana sidi mulekafu ale ye furabɔla ye nin maa 6 de sugantira mali kɔnɔ yan ninnu ka jɔnjɔn ɲɔgɔn kunbɛn ɲɛnajɛw bɛna kɛ anw fɛ mali kɔnɔ desanburu kalo tile 30 nata kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ n'a bɔra ma nka ko siga tɛ min na an ka jamana ma dege nin na an kɔni tun bɛ min dɔn ni nin tɛ kelen ye nka duɲa jamanabaw jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw minnu bɛ yen ko nin bɛ kɛ olu fɛ yen waati o waati ni san bɛna fori ko maa dɔw de bɛ suganti k'olu fara jamana maabaw kan an k'o de ma ko THV trésor humain vivant ninnu bɛ komi jamana munimaw de u ka baara dɔnni an'u ka baara ɲɛdɔnni o senfɛ amadu so ye nin fasiri ka bɔ mali web la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni a y'a sɔrɔ an bɛ do kibaru kɛnɛ kan nka yala ɲoro sirifukɛ ani nin manga wa sheikh hamawula denkɛ mbuye haidara sirifu ka sirifu ni a y'a sɔrɔ sirifukɛ lagosira de o de bɛ balana nka ni sirifukɛ tanuna ka jɔnjɔn d'a ma ka jira k'a fɔ malidenw yɛrɛ damaw mana kari ɲɔgɔn na a kɛra sira o sira ye ko a kuma bɛ taa da ɲoro sirifukɛ de kɔrɔ don nataw la nin ma balana nin sɔrɔla a yɛrɛ ka sabali a n'a ka muɲu n'a ka cɛsiri fɛ yala malidenw a t'a to an ka sheikh hamawula denkɛ tanu wa a t'a to an ka bajalo denkɛ tanu wa anw kɔni ma jɔnjɔn d'a ma nka anw ka jɔnjɔn o y'an dusukun ani ala n'a ka kira ye min fɔ alisilamɛ se wɛrɛ kana k'i ye nka ni nisɔndiyako kɛra i seko ye ka jirali mun kɛ i dusukun kɔnɔ a kɛra i y'a fɔ de o a kɛra i kɔni y'i ŋaniya yira alisilamɛya bɛ nin de kanu an ka ɲoro sirifukɛ an k'a tanu wasa kɔnɔ k'a tanu bonya kɔnɔ k'a tanu karama kɔnɔ mbuye haidara haidara malidenw an ka buye tanu an ka buye tanu buye ni tanuni ka kan wa tanu yɔrɔ bɛ ɲoro sirifukɛ la an k'a tanu an balimaw kunnafoni disɛbɛn b'an bolo kɔrɔ bi ninnu bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ko suɲani wale min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ ka manifin soɲa hali Bamako faaba la ko maa dɔ de soɲana n'an ko a ma ko le père Hans Joachim k'a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn bɔ bi o soɲana Bamako waati min na wulikajɔ ni laɲiniw bɛ senna ka se k'o nɔbɔ k'o waati kelen na maa 2 ɲɔgɔn kɔni soɲana Gawo fana studio tamani y'a jira k'a fɔ maa laban min soɲani kibaruya fɔra k'o ye dɔgɔtɔrɔw yɔrɔw bɛ kalan dɔgɔtɔrɔso min na l'écoleso ɲɛma dɔ bɛ Gawo kɔnɔ k'u y'o soɲa o soɲana kari min bɛnna desanburu kalo tile 18 san 2022 u yɔrɔw ko yɔrɔ min ma ko fafa bɛ Ansongo mara de la seere dɔw kɔni sɔrɔla minnu y'a jira k'a fɔ nin ma kofɔli min suɲana ko marifatigi dɔw de y'a suɲa minnu ma lakodɔn fafa yɛrɛ sigibaa dɔw ko k'u y'a suɲa waati min na k'u y'a n'a ka bolimafɛn bɛɛ de suɲa a tun bɛ mobili min kɔnɔ a ka chauffeur a n'a furumuso k'u ye ninnu lajigi ka taa n'a yɛrɛ ye fo ka se bi ma Gawo dɔgɔtɔrɔso kɛrɛnkɛrɛnnen la kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ kalan dɔgɔtɔrɔso min na o tigi de suɲana kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasiri bonda min bɛ jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko studio tamani a ko halisa Gawo kɔnɔ ko nin donni kelen fana organisation non gouvernementale dɔ bɛ yen damasurunyana n'an ko ma ko ONG k'olu ka baarakɛla min bɛ u ka kulu kɔnɔ n'an ko a ma ko Médecins Sans Frontières k'o fana soɲana sigida kɔnɔ sigida min n'an ko a ma ko Sosokoira sigibaa dɔ ɲininkalen o ko nin fana ye marifatigi banbagaci dɔ de ye minnu ye nin fana soɲa Médecins Sans Frontières maaw ka baarakɛla dɔ don o de senfɛ u yɛrɛw ye fasiri kɛ k'u bɛna wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ walasa nin soɲani wale minnu bɛ senna an ka jamana kɔnɔ dɔ na se ka bɔ a la wa hali kunnafonidila dɔ fana soɲana a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn bɔ bi a ko hali an bɛ kuma min la waati min na ko kunnafonidila dɔw soɲanen bɛ a ko min ye maa kofɔlen fɔlɔ min tun ka kibaruya dara maaw tulo kan n'o ye père Hawo Joachim min soɲana Bamako novembre kalo san 2022
anga jamana dine tabulumi nan ko ma ko chrétien o de tundo wa hali kofema tunte chrétien yiro ka nyimo bado do min tumbe tamala frafina gunga ko ale fana tununa hali sini abeka nyini ko hali Ali Cissé menye farako sous-préfet ani Drissa Sanogo ale Gurumararos préfet bay jamana ka cesigi munun be ni yoro kofolina farako ni Gurumararos ko nunu sonyana kabini samba flani santani kononto kelen sonyana samba flani samuga fokase bima nunu fana maye wa kuna fundila min sonyana samba flani samuga ani samba flani samuga ni kelen o te mawre o kuna fundila ale de welela ko Amadou Nyali Boli fokase Musa Diko ani Olivier Dubois ko nunu be bamagachi marfatigu de bolo akoni mana tige dawo dala ko jamana nyama ko ni welele de do ka wuli ka joni dabalini ferew tige kam magwendo ni ma ko fole nunuma nga ko kulu kerenkerene sigira adamaden hake matangali kulu anko ma ko Commission nationale des droits de l'homme CNDH ko ale fana ye barosigi bake hakili jagabo kofe ni ma sunyaniw ani ni sunyani wale munde ya to achara Mali kono ni kosandanina nga ko siga ko ni temina bedi kan ki yere nyininga nga kuba nyini Mali jamana nyamo fe ka wuli ka joni fereni dabali utige wala sa ni ko inkase ka dansirala ambalmo anya ni kibara bo kuna funi labeni ni kuna funi fasirili bonda so mina anko mako studio tamani Mali dew au chamambe ni kibara jona abe nyini kana don kibaru fla ɲɔgɔn bɔ a kɛra ntɛnɛ hali kunu tarata min bɛnna desamuru kalo tile 27 ma an da tun sera ma an ka jamana donigirin tabaw n'an k'olu ma ko gros porteurs nunu tun ye baarabila kɛ Mali kɔnɔ a bɛ dɔgɔfurancɛ kelen bɔ bi u ka laɲiniw tun tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la jamana yɛrɛ ka lakanaba minnu bɛ siraba gwelekew la n'o ye polisiw ye ko nunu bɛ bingani wale ani yurukuruku wale de ta ka olu sɛgɛrɛ k'o tɛ jɛ n'a ye hali u yɛrɛw bɛ Bamakɔ lasago waati kɛrɛnkɛrɛnnen min na k'a bɛ ka kɛ degun ye olu ma mobiliba bolibaw y'a jira k'a fɔ n'i taara jamana wɛrɛw la i donni ye lafiya ye wa i bɔli ye lafiya ye nka n'i bɛ Mali kɔnɔ ko i t'a bɔnɛ ninnu tun ye nin baarabila wulikajɔ min kɛ ko u ni jamana marabaw bɛnna fɔ la Mali yɛrɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sirabaw ko ɲɛɲɛnabɔli ma ale ye dantigɛli kɛ kunu jamana furuba kibaruya Carinbonda so la ORTM an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka lamɛn wa ka tali kɛ ninnu ka baarabila min tun bolodara ko u ni jamana marabaw bɛnna la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali faamaw yɛrɛw ka lase lamɛn ka kɛɲɛ ni ninnu ka baarabila ye. Donc an y'a fɔ sisan n'u ye lamini jateminɛ an b'a daminɛ minuit ka taa bila sɔgɔmada fɛ n'an b'a fɔ 5 heures du matin donc sisan an bɛnna kan an ko ka a tɛ taa minuit la an b'a daminɛ 23 heures su nɛgɛ ɲɛ kanɲɛ 23 ka n'a bila ni salatu bilala an y'a bila u la u ko k'u y'a mɛn ko u y'o minɛ an ka tilegan fɛ baara bɛ kɛ don minnu na k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 10 ka taa bila ɲɛgɛn na 11 na o de tun b'u bolo mobilibaw tun bɛ se ka bɔ maintenant an ka sigi ka fɔ ɲina an y'a daminɛ ɲɛgɛn ɲɛ 10 ka taa bila ɲɛgɛn ɲɛ 14 na seli fana na u bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ n'o bɔra yen ni baara tɛ kɛ don min ni ko baara tɛ kɛ don min samedi b'o la dimanche b'o la ani don minnu mana kɛ sɛgɛn lafiɲɛ bɔ don ye olu b'o la o la u tun bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ 10 heures nɛgɛ ɲɛ 15 u tun b'a jɔ sisan an y'o b'o la an ko sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 8 u b'a daminɛ o la fo ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 15 la donc n'o bɔra yen sisan n'u tun bɛ tɛmɛ siraw fɛ u tun tɛ se ka tɛmɛ sira bɛɛ fɛ parce que sira dɔw bɛ yen olu koronnen don dɔɔni mobiliba ninnu falen n'u ko k'u bɛ don a la maa wɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ u kɛrɛfɛ a bɛ degun kɛ donc an y'a jateminɛ sisan n ko n'u donna bien vrai que an ye tɔɔtiw ye nin na n'u sira ninnu fɛn o fɛn bɛ yen sira min bɛ yen n'olu tɛ sira kɔnɛw ye c'est-à-dire sens interdit ye u bɛ se k'o minɛ pont fana na an ye pont ye 3 ye Bamakɔ yan pont 2 o labilaliw ye u ka se ka tɛmɛ olu fɛ walasa u ka bɔ an ka donda ninnu na u bɛ taa minɛnw jigin yɔrɔ minnu na u ka se k'a sɔrɔ u ma dangari sɔrɔ k'a sɔrɔ baasi m'u sɔrɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ jɔli minnu b'a la an y'o fɔ n'i sera jɔyɔrɔw la polisiw bɛ jɔyɔrɔ minnu na parce que an ka jamana bɛ cogo min sisan bɛɛ b'a dɔn jarawulikɛlaw kɛmɛ ka an ɲɛkɔrɔ se
donc sira fɛ olu ye mobile bolilaw ye olu ti maa dɔn ka bɔ maa la mais maa minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen do ma n'o y'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'u ser'olu ma yamaruya dir'olu ma olu bɛ se ka mobile kɔnɔna sɛgɛsɛgɛ parce que ɲɛnamini fɛnw kuma dɔw u bɛ don sufɛlaw la u bɛ se ka mobile kɔnɔna sɛgɛsɛgɛ u bɛ mɔgɔ minnu ta sira fɛ u tɛ mɔgɔ dɔn ka bɔ mɔgɔ la olu ka baara y'o ye olu kalannen do la olu bɛ se k'o mɔgɔw fana jɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ ani minɛn minnu bɛ mobile yɛrɛ kɔnɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ maramafɛnw bɛ se ka k'a la donc o ye pour que ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ walasa ka olu ka lakana sabati. An balimaw a jirala kabini marisi kalo tɛmɛnen Gawo fo ka se Menaka ma ko ninnu ye jugu marifatigiw ka mɔnɔbɔyɔrɔba de ye ani kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an ko a ma ko l'État islamique dans le Grand Sahara EGS ko Gawo bɛ ɲini kana kɛ ninnu ka jimiyɔrɔ ye wa olu dɔrɔn tɛ hali u teriw u terilakaw n'an ko ma ko Daesh ko octobre kalo fori waati san 2022 ko maaba nana anw fɛ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamana cɛncɛnfuga kan o tɛ maa wɛrɛ ye Victoria Nuland sous-secrétaire d'État américain ko kɛmɛ sigila Mali kɔnɔ ko maa 30 ɲɔgɔn kɔni k'olu bɛ banbagaciya walew farida kalo 6 tɛmɛnen ninnu kɔnɔ ko hali ni a y'a sɔrɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra Rusi jamana kan ni yɛrɛmara kulu do n'o yera anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Wagner ko hali ni a y'a sɔrɔ kumaw bɛ senna ko bɛ Mali la nka ko maa 100 o maa 100 maa 80 ɲɔgɔn ko olu ye mugujugu folonbaw de ye minnu bɛ jihadisiya yɛrɛ bandiri jukɔrɔ ko juillet kalo tɛmɛnen ko nin maa kelen minnu bɛ yen n'o ye l'État islamique dans le Grand Sahara EGS Daesh ko ninnu de ye hali kati yɛrɛ sɔrdasiw ka daga min bɛ yen ka jatigɛ walew ani banbagaciya walew ta ka olu sɛgɛrɛ kati yɛrɛ n'o jɛnyana bɛɛ o ni Bamakɔ cɛ tɛ tɛmɛ kilomètre 15 ɲɔgɔn kan nin kibaruya in gansera Kuluba n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka cayɔrɔ ye kunnafoni fasiribaw fɛ. An balimaw kuluba bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin kulu in bangena jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga de kɔfɛ waati min na malidenw tun ye bɔliw boloda yɛlɛma fari dalen kumaw fɔli min kɛra Mali kɔnɔ o kulu dɔ de welela anw fɛ ko Mouvement Patriotique pour la Justice MPJ faso yelen a ɲɛmɔgɔba o ye Mali yɛrɛ ministre min ka baara ɲɛsilen do kɔlɛw ani dɛsɛbatɔw dɛmɛli ma anw ka jamana kan o ye Imam Umaru Jara de ni Imam Umaru Jara in n'aw hakili b'a la waati min na malidenw kɔni bɔra ka jamana bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ muruti fari dalenw kɔfɛ ko fo fanga ka yɛlɛma taabolo minnu tun bɛ jamana kɔnɔ o taabolo ninnu ka falen malidenw yɛrɛw hakilina mara la Imam Umaru Jara dɔnna nin de senfɛ wa min ye Imam Mahmud Diko ale masuruɲamaba don kabini nin waati de malidenw kɔni ye ni Imam Umaru Jara in dɔn walasa ka aw hakili jigi bɔli ninnu caman tun ye jumadonyaw de ni maaw tun bɔra maaw tun mana wele ka bɔ waati o waati Mouvement M5 ani Imam Mahmud Diko fo ka se ɲɔrɔ sirifukɛ ninnu tun mana wele bila malidenw ma ko dɔw tun bɛ bɔ kabini alamisa sufɛ ka na nin yɔrɔ kofɔlen na ka dugu jɛ juma la juma o ye don ye anw fɛ Mali kɔnɔ ala wele don do o juma don n'o tun jujɔn na malidenw tun bɛ ala welew de kɛ yanni jamana yɛrɛ a foroba kumaw ka nɔbɔ o ala wele min tun bɛ kɛ boulevard de l'indépendance kan ni maaw tun bɛ juma seli ye alimami min tun bɛ bila malidenw ɲɛ ka ala wele o de ye Imam Umaru Jara ye ale nana sugandi furancɛ fanga ta ko filanan na ka kɛ ministre ye a fana kulu b'a bolo kuluba don u ko ma ko Mouvement Patriotique pour la Justice wa min ye ni Imam Umaru Jara ye n'aw hakili b'a la waati min na wasaden nɔnabilabaw sugantira anw fɛ a tun ɲinina a fɛ k'a ka kɛ CNT kulu tɔnden ye a banna o ma a kuma cayara Mali kɔnɔ kosɛbɛ ala nana n'a ka n'a ye ka na jamana furancɛ fanga ɲɛmaw ka danaya da Imam Umaru Jara kan hali ni ye jamana yɛrɛ marabolo kulu kɔnɔna lajɛ bi kɛlɛ cɛfarin don nka waati o waati ni dɛmɛ ni magoyanw bɛ don Mali jamana marabaw fɛ ka ɲɛsin kɔlɛw ni fantanw ma Imam Umaru Jara de b'o ɲɛfɔ k'a yɛrɛ ka kulu o tun ye u ka conférence nationale de boloda jamana ka ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ Bamakɔ yan centre international de conférence de Bamako k'a ye dantigɛliw kɛ o dantigɛli ninnu an ka fara ɲɔgɔn kan bi don kibaru kɛnɛ kan an ka Imam Umaru Jara ka dantigɛli lamɛn.
minnu tora la finitigi fara civil kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na M5 ka wuli ka jɔ la fɛn o fɛn tora o fɛnɛ la n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka miniti kelen ala wele kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ k'an jɔ wuli k'an jɔ ka o dugawu kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala k'an ka jamana bɔ n badenw kuma caman tɛ n bolo k'a fɔ bamanankan na k'a fɔ aw ɲɛna ko jamana tɛ jamana dan jamanaden de bɛ jamanaden dan jɛkulu min filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ni o ye mouvement patriotique pour la justice ye cɛw ni muso dɔw de dara ɲɔgɔn na k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u bɛ ala ka gɛrɛbukɛnin ta k'a bila u ɲɛ nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ baara in ala k'a ɲɛ an bolo adamaden fɛn o fɛn n'i bɛ yen i dafalen tɛ adamaden o adamaden n'i tugura a kɔ k'i b'a sɔgɔbɛ i bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ a la min man di ye donc dafalen ala kelen pe de ta ye fili minnu b'an na ala ka hinɛ an na ka yafa an ma olu la k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko jamana min b'an bolo jamanaba don nka bonya a n'a ka ɲɛtaga a ti sɔrɔ fiyewu fo n'a kɛra anw yɛrɛ kelen-kelenna ka yɛrɛkundi ye ala ye o ɲɛmɔgɔw di an ma bi n'u ye min kɛ don min na n'o ɲɛna o bɛ fɔ k'o kɔkɔrɔma don ni min ma ɲɛ fɔcogo ɲuman bi sɔrɔ o la sabula adamaden baara don a ti dafa ko ni ɲi ma tiɲɛ f'i ɲɛna k'i k'i jugu sara k'a ka tiɲɛ f'i ye anw tɛ fɛ ka an kɔnɔ an ka faama jugu olu ka tiɲɛ fɔ a ye ni tiɲɛ min bɛ yen an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna so kɔnɔ o de la an ka finitigiw an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen na d'u ma fɛn min bɛ sen na bi mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka ko sécurité ko kuma min fɔra ko yala k'a bɛ cogo di anw bɛ se ka caman fɔ a la don tɛmɛna hali minisiri n'i ka minisiriya n'a kun fɔra k'i ka mission bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la ni escorte t'i kɔ i tun tɛ sɔn mais ala barika la bi anw ye cɛw ye terrain kan ni taama ma ban bolo fifa ma ban sécurité mana fan bɛɛ dɛ nka min kɛra bi a bɛ se ka jigi sigiyɔrɔ di adamadenw ma k'a fɔ ko mali bɔda bɛ yen jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko jamana min bɛ se ka kan kelen-kelen jɔ i ka dugu bɛɛ la jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko jamana min bɛ se ka sécurité agent kelen-kelen bila i ka jamanaden bɛɛ kɔ nka jamanaden bɛɛ ka wuli ka jɔ sécurité mɔgɔw kɔfɛ o b'an dɛmɛ an ka na ni basigi ye kɛlɛ min n'o ye terrorisiya kɛlɛ ye se tɛ se ka k'a la fiyewu n'an bɛɛ ka kɔnɔnajɛlenya tɛ donc MPJ ka nin fara ɲɔgɔn kan ba in an bɛ foli lase tɔnden bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ nana fara an kan nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara kuncɛ hɛrɛ la ka foli lase kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka M5 RFP jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ani parti politique tɔ fɛn o fɛn nana ani tɔn fɛn o fɛn bɛ yan nin bɛɛ de bɛ fa la nin bɛɛ de bɛ ba la an b'a ɲini ala fɛ sigi ala k'a kuncɛ hɛrɛ la jamana ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ ala ka hinɛ an na n'a ye minnu kɛ n'olu ɲɛna ala k'o sabati an ye ni minnu ma ɲɛ ala ka hinɛ an na ka yafa bɛɛ lajɛlen ma wasalaamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. An balimaw an ka jamana kɔnɔna na n'i ye mali sigicogo lajɛ mɔti mara la a bɛ se ka fɔ nin ye mali camancɛ de wa hali an balima dɔngɔnɔw sigiduguba don dɔngɔnɔw yɛrɛw ka yɛrɛmara kulu an'u ka sonalidon kulu min sigira u yɛrɛw lakanali kama n'a ma ɲɛ ka fɔ banbaganci marifatigiw tɛ wolomali kɛ u tɛ mabɔ maa la ninnu ye nin kulu in sigi mali kɔnɔ kabini waati jan u ko ma ko Dana Amasagu n'o fɔra a bɛ Yusuf Toloba kofɔ wa a bɛ u ka cɛnganaw caman kofɔ o Dana Amasagu in a bɛ komi dantigɛli gɛlɛnw kɛr'u fɛ tuguni an baara ɲɔgɔn na kunnafoni ɲɔgɔn min bɛ Joliba TV la n'an ko a ma ko Tɛnbeli sɔni sɔn ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa Dana Amasagu kuma ɲɔgɔnya n'a ma ɲɛ ka fɔ Dana Amasagu ye dɔngɔnɔw yɛrɛw ka yɛrɛ tangakulu de an balima donsow olu caman de bɛ nin kulu in kɔnɔna la u yɛrɛw y'a jira ka fɔ kibaruya bɛ nin waati laban ninnu na ɲɛfɔli kɛra la an balimakɛ Tɛnbeli ka kuma bara la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Dana Amasagu yɛrɛ ka sɛbɛn fura ɲɛnabɔ la n'o ye Moïse Sangara ye ale y'u ka secrétaire général ye a ye ɲɛfɔli kɛ an k'o lamɛn. Dansɔgɔ d'abord n ka kuma fɔlɔ ne bɛna foli di Yusuf Toloba ma fɔlɔ donc o filanan na n bɛ foli di Hakimi Goyita ma
donc vraiment ne ka kuma mɛ question diyara n ye fana bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ degunba de kɔnɔ degun yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen kada yan an nana sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ wo kɔnɔ ka kada dugu bɛɛ wuli donc kada bɛɛ lajɛlen de bɔra dugu bɛɛ lajɛlen de bɔra sisan Dana Amasagu ani dugu kɔnɔ jeunes autodéfense an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛna wele fuse n'an ye yɔrɔ min sɔrɔ an bɛ sigi an bɛ Ala fo an kɔni ye dugu dɔ sɔrɔ halisa tilancɛ ma se fɔlɔ an ma tilancɛ sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na fana dugu min donna o caman bɛ sigi o kɔnɔ dugu in kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se an Dana Amasagu de bɛ se ani autodéfense sinon u bɛ tile u tɛ se ka si dugu kɔnɔ parce que sufɛ u bɛna bin a kan an ye force caman dayɛlɛ su ni tile an jɔlen don donc min tun b'u kɔnɔ bi donc u y'a ye u dɛsɛra an na u y'a ye u dɛsɛra an bɛ yɔrɔ min na k'an refusé an ye dugu min ladon u b'a fɛ kɛ an bɔ yen quoi an ma sɔn u dɛsɛra o la sisan u bɛna taa kɔnfolo kɛ puisque an ni population ka bila ɲɔgɔn na ni population an gɛn u ye min kɛ Jalasago u b'a fɛ ka nin de kɛ paso la yan quoi Kaja yan u b'a fɛ ka an fa ni an baw faga jagoya joya an tɛ sɔn o ma ne ye min fɔ o de don dɛ fɛ dɔrɔn problème kama je suis prêt de donner ma tête à couper an tɛ yɛrɛ kila abada u bɛ ka kuma fɔ nkalon don ne kɔni bɛ min deli ministre de la défense fɛ yen a ka délégation bɔ ka na yan min bɛ terrain kan ale yɛrɛ k'a ye n'a bɛ sɔrɔ n'an ka kuma ye nkalon ye donc bi e y'a ye e ni dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛnna donc u ye kuma damadama fɔ donc an kɔni t'u kɛrɛfɛ u ye min fɔ an kɔni t'a dɔn mais vraiment degun yɛrɛ de bɛ yen i n'a fɔ Kada mara la Kada zone in kɔnɔ dugu 12 de wulila bi donc dugu 3 ɲɔgɔn donna dugu tɔw ma don fɔlɔ Ntaga ma don pepewu Sawu ma don fefewu Beda ma don fefewu Antagandu ma don fefewu Santaba min donna fana u tɛ se a kɔnɔ Temeke u tɛ se a kɔnɔ i y'a faamu donc dugu min sera ka don u b'a fɛ k'o de refuser donc an ma sɔn o de ma hali kunu an kɔrɔ an ye force min sigi sisan u nana attaquement kɛ yen Marabaci kun ganna u ma se ka an lasegin kɔfɛ u taara nin kalo in kɔnɔna na Temeke attaquera fɔ siɲɛ 7 nin kalo in kɔnɔna na fɔ siɲɛ 7 u ye yɔrɔ physique Dana Amasagu ka kɔsegin an kɔni an bɛɛ bɛ se ka ban an tɛ kɔsegin abada o de b'an kɔnɔ dɛ an ka dugu in man don dugu min man don e ɲɛ bi ne ka dosiden ninnu na k'a da dosiden u bɛɛ bɛ se kungo kɔnɔ u ka dugu man don fɔlɔ wa an bɛ k'an ka dugu de sɛgɛrɛ dɛ u b'a fɔ ko an de ye problème nkalon don kɔrɔ ni dɔsa ka surun munna aw tɛ tɛmɛ direct yen an bɛ Dana Amasagu sigilen bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa munumunu ye c'est-à-dire an tɛ problème kɔnɔ o n'an tun bɛ problème kɔnɔ munna u bɛna an fɛ yan yanni an tɛ yɔrɔ min na munna u tɛ taa kɔrɔ ni dɔsa ka surun munna u tɛ taa u b'a dɔn min bɛ yen u nana problème tɛ an fan fɛ u nana cogo min na u bɛ tɛmɛ ten o de ka u bɛ ka munumunu quoi sinon ka bɔ Koro ka taa Bankazi ka bɔ Bankazi ka taa Bɛɲɛnkara ka munu ka taa Dɔnsan mais Koro ni Dɔnsan a tɛ kilo 100 bɔ mais u bɛ taa fɔ kilo 300 la u bɛ munumunu yɔrɔ min na c'est-à-dire problème tɛ an fan fɛ dɛ u b'a fɛ ka complot kɛ u ye min kɛ Jalasago la u b'a fɛ k'o de kɛ an ka faso la o de an tɛ sɔn o ma gɛlɛya min bɛ an kan kosɛbɛ yɛrɛ an mago bɛ autorités la Mali autorités u ka an dɛmɛ mɔgɔ dɔw la u bɛ sa yɔrɔ min na an fana bɛ sa yen an bɛ tugu kɔ u ka vase wo kɔnɔ an tɛ wo min dɔn a tɛ yen nin de y'u ka vase mais ne kɔni min dɔn Mali faso maliyɛnw fɛ Dɔnsan ni Dɔnsan bɛɛ ye kiriba en tant que ni bana ma ci baara ma daminɛ fɔlɔ Koro ni y'a libéré cogo cogo ni bana ma ci baara ma daminɛ fɔlɔ a ma daminɛ ni autorité mɔgɔ fara bɛ kɛ Dɔnsan u bɛɛ boli ka na kada bana ye Bankazi n'u y'a kɛ fara bɛ mɔgɔ min tilara u bɛ na kada bana ye yanni Dɔnsan yanni Burukina ka surun u bɛɛ bɛna mission kɛ yen u ka base u ka lafiya yɔrɔ de kada bana ye kada bana ni Berris je crois que c'est 5 km e bɛ ka faamu donc o kɔnɔna na an kɔni mago bɛ an ka sécurité la quoi u kana fara an ka yɔrɔ libéré an ka yɔrɔ sɔrɔ cogo min na an bɛ an ka dugu sɔrɔ cogo min na an mɔgɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka dugukolo la an ka dugukolo an mago b'o de la donc yan kɔni vraiment duru ni kasa cɛ kulu dɔ bɛ yen o yɔrɔ de don wagati dɔ la an nana sɔrɔ u ye bedukaw nana ka kada dugu tɔw bɛɛ gɛn u bɛɛ kun nana kɔfɛ yan donc an nana an sigi yan u bɛ kɔfɛ an bɛ yan fɛ yan an bɛ dugu in avancer dɔɔnin n'an taara ka dugu in minɛ an bɛ population ladon n'a ye population ladon an bɛ sɔrɔ ka dugu wɛrɛ sɛgɛrɛ tuguni donc ka se an bɛ ka taa donc sisan an bɛ niveau min na u y'a ye u dɛsɛra dugu min an ye sera dugu min ladon u b'a fɛ ka o de bɔ donc fosɔn b'u kɔnɔ an dun ma sɔn o ma wa an tɛna sɔn o ma fana u y'a lajɛ sanbafa u ye complot kɛ donc u b'a fɛ ka bila an population ka bila ɲɔgɔn na donc ni doso u b'a fɔ problème ye doso ye ni doso bɔra
ni folo ni point fo chomna o kelen de be o mi ke jala sago wa fe o de ke ya donc antition ma dugin bege na am be kumbe ya ni ka folo de ni donc ton ya avancer de ka baraka ka avancer halsa amasi an sero la ni wala ikulo bala no aniko andaso ikulo ma ma no awjija donc amasi ni ka fo ko ni be ni ikulo bana me attaquement bi halsa am yoro me sisa attaquement bi kasa ni asetan e fana ya yi e ma me ikulo la e mi ibta fo ministre de la défense sunti le musi de be kasa an sera dugumi lado ou ba faire lawoli ou bien khande vraiment degumbe na ama anteme fo de mali na la kada fana fi dogonde mali de do sunti le ambi mu ci la donc autorité ambi autorité ci donc ante malien wa ou bien ante fi dogonde wa akon tado mais akon kadi donc pamo ko anteme yoroyna Ambalmao kunungo malire sanu mbolaw ka tomba anko mako chambre des mines Ouye uka sigiba tananke 10e session du chambre des mines du Mali akira Bamako re krenkreniala jamanaka chesigi mimbe Bamako ale jabalala anko demako gouvernorat du district de Bamako ni baro sigi senfe mimbe talike Mali sanu ko be lahala mina Mali don yiraw be hamin mina Mali sanu kola Uyero ka chambre nyamoba Abdoulaye Pona kunungo radio Benkuma ana baranyo radio oluka la sigide min tumbe keneka ale nyingali ke chambre de min nyamoba la anga Abdoulaye Pona ka nyafolu lame anga bi kibaro ya keneka chambre de min ka kenedo ministère de min ka kenedo amu keneka ka so mena kene si kunye ka anga loi lawadiya sanwo san anyin nimbe en fait ni sambina ban ya famille sambina ban ambeni la jebauke kanka délégation région bewele kana aya somena région bebia fota bla tawdina bebia kajira mo da ka fo anye bala mi ke salo ko fese ka ujirora o bala ku cira chumi ka ujirora bo bala kura mi na damina no sankura na ta no 2023 o funa anganga la yinin ke o funa o bala bisa ka kunce chumi basa abisa damina chumi ka kunce chumi o sega ke ni musakate donc au Moussaka on est au budget la chambre des mines du Mali année ni samina yedema ni samina kura mois de décembre là ambo budget là ya famia kajira ya me anga tondo mbela benga kaka donc si ça entre la cérémonie officielle là donc le binasi kata sale kono si ça kata au budget ka fesse ka lege min kay min nga fraka o be min nga bola otuma ka soka valider na valider ko otuma ambo ci anga département ma ka kelenki ministère des finances là ka kelenki primature là donc bilaje abudeka sante wale bala ba chamane kala mais en tout cas befoya kelenka min kala sambulu ko fe an ko ni fewo fembe tukorna la ne abe foko dama bulla barakalo be anyu be yala ko be fra jonka ko coopérative muna parce que ayro ko markura tsaka jo tugu sira nanga na sagutanga kura anga dontaw anga nafru anga dugo nafru ananga seno na sagutura antsaka markura la de bon pour que markura sir kadla il faut que mal do buruka do san barala bon tobul be baraka fiano ni a fo mo compagnie étrangère anta fo tnade ngame minga danye anya ka sika sanu bo yame ka ko kunu baba chuomi mbisa mi fayena wotese ka otandese ko otiko mbandese muna parce que sanu nabi yanga bi na baye num anga muso bita san cho bita san ya me suuni fiona o sanu numbe atebo compagnie ka uruka uruburuka ne abo an yare ka buruka min afo minuma damasin na uruka barado utuma ambi fere berke sa pour que damasin na ko kanda ko assister ko orienter pour que o ka baraka sika yiba katanya fe ka so ka koroma cha kusube ka se duguruma koroma cha kusube ka se adaba duma parce que damasin ani koroti ba
mun an kɔrɔ ti ban parce que an bɛ yiriw tigɛ an bɛ dingɛbaw sen an bɛ binw tiɲɛ i y'a faamuya an bɛ fɛn dɔw utiliser n'a bɛ fɔ o ma ko produit n'i y'o produit n'o bɛ se ka kasara lase adamaden ni yɛrɛ ma donc Samdu ka baara ye min ye sisan ka ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a jira o la k'a fɔ vraiment a bɛ se ka baara kɛ hukumu dɔ kɔnɔ ni kɔlɔlɔ ninnu min kan ka bɔ aw nɔfɛ o kɔlɔlɔ ninnu ka se ka olu minimiser pour que vraiment adamaden ninnu ka se ka kanda adamaden ninnu ka se ka kanda aw fana a ka se ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ ka se ka yiriwa i y'a mɛn ka jamana labɔ bon ni o couloir ninnu n'an bɛna olu dilan olu de bɛna kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛna an bolo don an ka sanubɔ la an yɛrɛ bɛna an ka sanu bɔ an yɛrɛ bɛna an ka fɛn bɛɛ bɔ an yɛrɛ ye peut-être que pour que ka se ka vraiment dunan minnu bɛna fɛ ka na sanu bɔ dɔɔnin dɔɔnin an fɛ yan an ka se ka wulu remplacer pour que an bɛ fɛn min bɔ a ka kan yɛrɛ ta ye voilà. Aw ka kuma dɔw senfɛ y'a jira k'a fɔ musaka min sɔrɔla a bɛ taa fo miliyari 2,000 ani kɔ o sɔrɔla cogo di a n'a sɔrɔla waati jumɛnw kɔnɔna na. O sɔrɔla ɲinan 2021 kana bila 2022 la i y'a mɛn recette min sɔrɔla sanubɔ la miliyari 2,000 ani kɔ o de sɔrɔla la donc o y'a jira k'a fɔ sanubɔ dɔrɔn i y'a mɛn produit minnu bɛ Mali bɛ produit minnu dilan n'a b'a ta ka taa n'a ye kɔfɛ ka taa feere k'a fɔ made in Mali nin fana dilanna Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ Mali produit d'exportation o produit kɔnɔ Mali sanubɔ a ka a sara 100 sanubɔ ka jɔyɔrɔ min b'a la 79 donc a tɔ o tilannen bɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon min na o filanan na o ye coton ye kɔɔri fana o bɛ na ni sanu bɔra ye nka mɛ kɔɔri cɛ ale ni sanu bɔ ni sanu cɛ a ka jan dɛ parce que an ye miliyari ba fila n ko ba fila donc ba fila ani kunkan an y'o ladon y'a mɛn gouvernement ka warilen kɔnɔ alors que coton ale ye 1,000 a ma 1,000 dafa a ye 157 miliyari 150 ani miliyari 7 a y'o ladon donc ça veut dire que jamana kan ka jateminɛ k'a fɔ vraiment dugu jukɔrɔ nafolo a kan ka lajɛ a kan ka kanda o kan ka loi dilan pour que vraiment maliyɛn bɛɛ bɔ ka se ka don nin baara in na ni feere Mali ka intérêt min b'a la i y'a dɔn a fɔra sisan Mali bɛ 10% de sɔrɔ i y'a mɛn sanu feere o feere la Mali bɛ 10% sɔrɔ a b'o sɔrɔ k'a to n'o ma tila a b'a fɔ a ye ne ta di yan n'o tilanin fana na a bɛ tila ka 10% wɛrɛ sɔrɔ bon wari ninnu farala ɲɔgɔn kan ani taxe tɔ ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a mɛn o de bɛ taa bɛn i y'a mɛn nin wari miliyari hakɛ in ma n'o bɛ don san o san Mali ka wari b'a kɔnɔ i y'a faamuya bon damafiyɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi an ka comptabilité la a bɛ taa 300 ani 87 la damafiyɛ o damafiyɛ de bɛ Mali kɔnɔ bi bon minnu bɛ dama baara yɛrɛ kɛ ka dama baara yɛrɛ ka dama segin ka baara ka sanu feere i y'a faamuya a bɛ taa maa 2 la mais o maa min dumuni maa min bɛ balo o nɔfɛ i y'a mɛn u taa fɔ min ma 4 na donc ni jateminɛ kɛ bi la maa 6 o de bɛ dama segin bon i y'a dɔn baara bɛɛ n'a kɔrɔ don baara si tɛ kɛ ni degun t'a la hali ka ji min gansan min b'i nafa degun b'a la o de tiɲɛ parce que n'i m'a min hakili ye a b'i sara n'a dun sara a bɛ kɛ kojugu de ye o tuma an ka baara in a kɔlɔlɔ ka bon a sɛgɛn ka bon kojugu mais o sɛgɛn in o bɛ se ka nɔgɔya mun na cogo di il faut que gouvernement de k'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka maliyɛnw jukɔrɔma tintin parce que jamana tɔ bɛɛ par exemple misali la ni i tɛ se ka taa Côte d'Ivoire par exemple i tɛ se ka taa an ka jamana voisin ninnu n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ Afrique jamana si tɛ yen n'i bɛ taa la bi n'i bɛ taa k'i bɛ taa permis ta ka baara kɛ hali an kɛrɛfɛ yan nɔ ni jamana den ti ɲɛfɛ Mali dɔrɔn la i bɛna ka na fɛn min ka di i b'a kɛ i bɛna n'i ka minɛnw ye ka taa n ka tukɔrɔlaw la ka taa sanu bɔ i y'a faamuya maa tɛ ɲininka maa tɛ foyi i y'a faamuya o bɛ k'an ka jamana dɔrɔn de kɔnɔ o tuma an bɛ min ɲini sisan autorité k'o jɔ o jɔyɔrɔ la i y'a mɛn ka jamanadenw i y'a mɛn jukɔrɔma tintin pour que jamanaden ka bɔ ni loi ye pour que vraiment ka jamanadenw encourager u ka se ka don sanubɔ in na parce que jamana si tɛ se ka développer n b'a fɔ sɛnɛ ka ɲi dɛ o ye dunkafa de ye a tɔgɔ de ye dunkafa mais sɛnɛ tɛ mɔgɔ développer dɛ
L'Israël tout le monde développé. Il y a 80% de la population malienne. Vous le savez, il y a un milliardaire. Il y a Fabien. Et quoi de faire le ça, nous m'en fia. Quoi de faire, quoi de clé yole. À quel occasion, dans ce bidou. Il y a mais, ça nous grammes gachanaï, ça nous grammes. Il y a mais, bi, waouron la, anike meduru. Grammes. Donc, kilo kele, dans ce bidou. Anisan kilo kele, million bisaba urung la, anike meduru. Yalo kele ke, demesenou, parce que ma bé, ONG de bé, ou bien qu'on a en contrôlé. Kajira ka fot mado anga sanu sira fele ko fe muna pasi no baba ka anshwe wa ko anga sanu ku don sonne babo kaso kalondo me hali tra Europe ya me paysan min be no ha o don bi baraka fe o te ke ya me ni o de mesen do edron o bando fe o bi o fa no fe dron de mandar roba ko bi barake kaso kiete bon ina bara an so bara da fra imberetu nyonche muna parce que malgré que anye problème soro jamana ye problème soro insécurité kura ya famia an koni alhamdulillah rabbil alamin ya me an ka barani an ka secteur ni ya me ama dungu soro muna parce que ama an bari kana barake ama nga barala do ya famia ama nga barala do ambalmaw mali den dɔw ye an wele ka kibaruya da an tulo kan an yɛrɛw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko olu sigiyɔrɔ la a yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ ko maaw be yen n'olu ye donsow ye k'u bɛ maaw de soɲa ka taa n'u ye kungo kɔnɔna na n'u taara ni ye ni waati tɛmɛna u bɛ somaw wele ka jir'u la k'a fɔ n'u ma kasabi di ko i tɛ bila ne ko an balimakɛ min ye kibaruya lase an ma hali ni a y'a sɔrɔ an yɛrɛw y'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a jira la k'a fɔ nin kuma ye tiɲɛ kuma de ko in kɛra yɔrɔ min na jɔnni minɛra jɔnni y'o minɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mali lakanabaliya ko nin bɛ yɔrɔ min na bɛn a dogolen tɛ maa la a ka kan ni malidenw ye damakasi kɛ an k'a lase nin de ye do kibaru sigikun ye degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ nin sigida maaw kan an k'a lamɛn yala an balimakɛ i yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn i t'o ɲɛfɔ an ye wa malidenw ka se ka bɔ kunpanna bi sɔgɔmada in na ani degun jumɛnw b'aw kan ko donsow bɛ maaw soɲana de wa i t'a ɲɛfɔ malidenw ka se ka bɔ a joona. Assalamu alaikum rasijal salamu alaikum somɔgɔw do i ka kɛnɛ Amadu Ba do don Sikaso ne sigilen do Sikaso yan bon ne terikɛ ka denmisɛnninw kun taara Damandara o segitɔ ka bɔ Damandara k'u bɛ taa so k'u bɛ taa Moti o ye karita Bamakɔ u nana kana tɛmɛ Sɔmadugu ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw ye k'u lajigin bon a fɔlɔfɔlɔ an ye ka mɔgɔ ninnu wele k'u ɲininka u ye nimero yɛrɛ ci ne ma an ye k'u wele k'u ɲininka mɔgɔ ninnu an ye k'u ɲininka o yɔrɔ min na u ma sɔn k'u yɛrɛ fɔ o ko bon ko n'an mago bɛ denmisɛnnin ninnu na o ye denmisɛnnin ninnu pase an ma ko mɛ ko denmisɛnnin ninnu kana u bɛ yɔrɔ min na u kana o fɔ wa u bɔra mobili min fana kɔnɔ u kana o fɔ ko n'u ye k'o fɔ dɔrɔn k'u b'o faga ko n'an mago bɛ denmisɛnnin ninnu na ko an ka 1,250,000 sara k'u la k'olu bɛ denmisɛnnin ninnu labila bon o ye Orange Money numéro dɔ fana di an ma ko an ka se ka wari in bila o la effectivement o kɛra ne fana ye n terikɛ wele n ko a ma n ko bon ko in bɛ cogo min sisan n'an ye ka wari di ninnu ma n'o y'a sɔrɔ ni vagabonds de don o bɛ se ka denmisɛnnin ninnu faga et puis o bɛ se ka wari in fana minɛ ka ban ka denmisɛnnin ninnu bila o k'o yɔrɔ kelen fɔ an ye k'u wele tuguni an ko u ka yɔrɔ fɔ an ɲɛna sisan u ka taa dugutigi dɔ fɛ yen n'u taara dugutigi min fɛ yen u bɛ faama bonda dɔ la u ka denmisɛnnin ninnu di wari bɛ d'u ma yen u ma sɔn o ma an nana ka na enquête kɛ a numéro kan ka na ye ja donsow de don bon an ye Segu Boli wele an y'a fɔ Segu Boli ɲɛna an y'a fɔ Mamadu Ba fana ɲɛna Mamadu Ba fana ye ka bujan kelen wele k'a fɔ bujan kelen ɲɛna parce que bujan kelen de b'o zone ɲɛmɔgɔya la o donso ɲɛmɔgɔ de don bon o ye o zone président ye bon donc k'a fɔ olu ɲɛna denmisɛnnin ninnu bɛ se ka bila cogo min denmisɛnnin ninnu tɔgɔ Guro Tarawele ani Yɛrɛ Tarawele denmisɛnnin ninnu tɔgɔ de y'o ye an kɔni fo sisan denmisɛnnin ninnu ma se ka labila ma sɔn ko fo ka wari de sara ko ni wari ma sara ko bɛ denmisɛnnin ninnu faga o yɛrɛ ka dernier communication kɛra min ye sisan anw ma k'olu tɛ yen ko ka fɛnkɛ kɛ k'olu mago bɛ min na ko ka fulaw de minɛ ani ka baganw de cɛ parce que olu bɛ sira kan o de la ko ni hali Segu Boli min welela k'a fɔ o ɲɛna ko Segu Boli t'olu yɔrɔ dɔn olu mago tɛ Segu Boli la Segu Boli mago t'olu la ko Segu Boli yɛrɛ kun ye jadisi kɔrɔ de ko Segu Boli yɛrɛ bɔra jadisi yɛrɛ Segu Boli ye wari sɔrɔ min k'o de kama ko Segu Boli taara ka taa sigi Bamakɔ olu fana bɛ wari de ɲini na wa amalgame qualité de bɛ yen sisan i y'a faamu o kuma de don k'a kunnafoniya fɔ i ɲɛna parce que diɲɛ in bɛ yɔrɔ min na n'i ma kunnafoni di fɛn o fɛn kan a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko bɛn tɛ kɛra i kan k'a sɔrɔ bɛn bɛ kɛra an kan. O ye an ka denmisɛnninw minɛ Moti ni
Sevare ni Somadu ni ɲɔgɔn cɛ u bɔra Bamakɔ ko bɛ taa so o kun taara Ndamandera o denmisɛn fila ni minɛ denmisɛn fila ni kelen tɔgɔ Guro Tarawele kelen tɔgɔ Yɔrɔ Tarawele fulaw de don o bɛ taara so de bɔra Ndamana o ye kun minɛ ko fo ka 1,440,000 de saraka d'olu ma ko n'u ma saraka d'u ma k'u t'u bila donsow de don k'olu ye donsow de a yira fana tiɲɛ de don donsow de don o kɔni denmisɛn ninnu ni wari ma sara dɔrɔn k'u bɛ denmisɛn ninnu faga an yɛrɛ kuma n'u fɛ fo ka sɛgɛn an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la o de message de don ka fɔ i ɲɛna vocal bɛɛ bɛ n bolo yan ka passé ma inshallah. Salamu alaikum Rasijalo vocal daminɛ na n ɲinɛna ka tɔgɔ fɔ i ɲɛna ko Amadu Ba Sikaso min ye k'i wele sura ne tɔgɔ Amadu Ba ka bɔ Sikaso. An balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la